Idris Martinez a ma se mɔgɔw k'i ka vidéo ci ma n yɛrɛ y'i ka vidéo mɛn mais n'aw bɛ fɛn min kalama a b'aw da don o la n'aw tɛ fɛn min kalama diɲɛ kɔnɔ a b'aw da b'o la a y'aw yɛrɛ kɛ jikɔnɛtiw ye aw daw bɛ Maliko kuma la aw da bɛ kuma na sugu bɛɛ la ne yɛrɛ t'a dɔn aw ye mun den sugu ye k'aw yɛrɛ kɛ jikɔnɛtiw aw da bɛ kuma mun na Iba ka wuli ka na ne ka mariage la Iba ma wuli ka na yɛrɛ ne ka mariage la ne de lettre d'invitation kɛ k'a ci Iba ma Omar Kulu de taara ni lettre ne de Iba invité a ma n'a yɛrɛ ye n'aw tɛ ko min kalama aw b'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn n b'a ɲɛfɔ aw ɲɛna ne de wulila ne ni Oxby ka taa Iba fɛ yen k'a deli k'a fɔ a ye Iba bɛ classe in dabila a ka di mɔgɔw ye GRR ka sigi Iba ma sɔn GRR ka sigi Iba b'a yɛrɛ kɛ mɔgɔ ɲɛnɛma ye aw de ɲɛkɔrɔ ka mɔgɔw kɛ mɔgɔ lankolon ye ka mɔgɔw kɛ mɔgɔ jugu ye i n'a fɔ ko anw de bannen don an wulila ka taa Iba fɛ yan nɔ k'a ka na an ni Sidiki ka jɛ ka dɔnkili da Sidiki sɔnna an ni Iba ka segin ɲɔgɔn ma Iba ma sɔn k'ale ka dilajaw tɛna sɔn an ma k'ale ka dilajaw bɛna fɔ k'a y'u janfa ne ni Iba ni Baruni ye ɲɔgɔn ye hôtel de la Amitié kɔnɔna na nɔ Baruni ko k'an ka bɛn k'a bɛ fɛ denmisɛnnin bɛɛ ka bɛn an bɛɛ an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ye photo ta Iba tila ka segin ka na ko ka photo barré n'a ka dilajaw y'a ye a tɛna bɛn u ma Iba b'a ka concert kɛ 26 mars la a tɛ mɔgɔ si invité a bɛ sɔrɔ ka tila ka na fɔ mɔgɔw ɲɛna ko o y'a juguya mɔgɔw tɛ fɛ ka taa ka concert la mɔgɔ si tɛ Iba juguya foyi tɛ Iba bolo min tɛ mɔgɔw bolo il faut k'aw k'o de faamuya quoi foyi tɛ Iba bolo min tɛ mɔgɔw bolo Iba tɛ mɔgɔw ni hɛrɛ cɛ Iba tɛ mɔgɔw ni diɲɛnatigɛ foyi cɛ kana kow comparer non furu tun tɛ Iba ni Nɛnɛ cɛ n b'o f'i ɲɛna bi aw k'o faamuya furu tun tɛ Iba ni Nɛnɛ cɛ e ye silamɛ de i bɛ silamɛya kɔrɔ dɔn i bɛ furu kɔrɔ dɔn fɛn min bɛ Iba ni Nɛnɛ cɛ ne t'o dɔn dɛ nka furu tun t'u cɛ silamɛ furusiri tɛ woro furusiri tɛ furu tun tɛ Iba ni Nɛnɛ cɛ ne b'o fɔ aw maliyɛnw ye bi aw k'o faamuya i y'a mɛn ne tɛ mɔgɔ si don mɔgɔ si ka furu kɔnɔ n bɛ mɔgɔ si ka furu dɔgɔya Gaspi tɛ n ka mɔgɔ ye o mais n ma deli ka Gaspi dɔgɔya parce que Gaspi y'a muso furu silamɛya la bɛɛ ɲɛna yan nɔ Iba m'a muso furu silamɛya la Iba furumuso tɛ o de la n bɛ n permettre ka kuma dɔw fɔ parce que Iba b'a permettre ka kuma dɔw fɔ ne tɛ kuma fɔ mɔgɔ kɔfɛ non ne tɛ kuma fɔ ka tila k'a mara n kɔnɔ ale bɛ taa sigi yɔrɔw la ka kumaw fɔ de ne b'a f'i ɲɛna cɛya yɛrɛ la Iba bɛ dɔnkili bɔ a bɛ mɔgɔw clasher yan nɔ a bɛ kumaw dabiri rappeurs ye sɛgɛnbagatɔ denw ye rappeurs ye fantan denw ye rappeurs bɛ ka nin kɛ tantɔ ale tɛ mɔgɔ ta tɔgɔ ma a bɛ clashiw kɛ indirectement donc ni mɔgɔw y'a clasher mɔgɔw bɛ sɔrɔ ka wuli ka na aw bɛ ka cɛnni clasher aw bɛ ka cɛnni clasher a tɛ mɔgɔ si ni foyi cɛ diɲɛ kɔnɔ yan nɔ a tɛ mɔgɔ si ni foyi cɛ a t'a diya ni mɔgɔ si ye mɔgɔ si tɛ Iba juguya la a y'a mɛn mɔgɔw ye ko sugu bɛɛ kɛ walasa u ka bɛn ne ye festival organisé yan ka rappeur malien bɛɛ wele bɛɛ hali Gaspi ko k'a bɛ ka taa Faransi ko sinon k'a tun bɛ na Iba kelen de ma sɔn ka na mɔgɔw bɛ diɲɛnatigɛ ko bɛɛ kɛ a b'i ban ka na de mais n'a y'i ban ka na mɔgɔw bɛ taa mɔgɔw kɛ mɔgɔ jugu ye an b'a juguya mun de la foyi t'ale bolo min tɛ mɔgɔw bolo yan nɔ aw kana mɔgɔw kɛ mɔgɔ jugu ye n bɛ ka min fɔ aw ye diɲɛ kɔnɔ n'i bagara ne ma diɲɛ kɔnɔ ne b'i report i y'a mɛn Martinez i tɛ min kalama n bɛ k'o de ɲɛf'i ye pour que i ka fɛn dɔw faamuya quoi maturité dɛ i ye nin fɔ i ye kuma minnu fɔ i y'a kɛ tan i y'a dɔn tan i y'a bɔ tan k'a fɔ n ye ko min kɛ n bɛ segin a kan o tɛ dɛ ne ye hɔrɔn de e tɛ se ka kɛ hɔrɔnden ye ka tɛmɛ ne kan e tɛ diɲɛ kalama ni ne e tɛ ko kalama ni ne an bɛ manden de an bɛ bamananna de an bɛ farafinna de hali n'a ye ɲɔgɔn fa nin a ye ɲɔgɔn ba nin mɔgɔ dɔw bɛ yen aw tɛ se ka ban olu ka kumakanw bolo n'olu k'aw ka min dabila aw b'a dabila i bɛ k'a faamuya o de b'a to diɲɛ kɔnɔ ni mɔgɔw ye fɛn dɔw fɔ an bɛ mɔgɔw lamɛn an bɛ mɔgɔw ka kuma lamɛn n'aw bɛ fɛ k'aw yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye k'aw bɛ mɔgɔw sɔn hakili la i bɛ ɲini ka ɲɛ téléphone na an ka téléphone b'aw bolo an ka fɛn bɛɛ b'aw bolo mais aw bɛ taa kɛ vidéo ye Facebook sanfɛ k'aw bɛ mɔgɔw tɔgɔ tiɲɛ k'aw yɛrɛ kojan mɔgɔw ye k'aw yɛrɛ kɛ jikɔnɔtiw ye vidéo kirikara kɛw la i bɛ kuma ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn i bɛ kuma min ɲɛdɔn n'aw tɛ kuma min ɲɛdɔn a y'aw da b'o la aw ka fara mɔgɔw la merde waay